An bɛ taa Kotonukaw fɛ yen. Kotonu min ye Mali ye, ale ye jɔyɔrɔ sɔrɔ yen ka kɛ ni ba min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Volta la. Assane Sidibe ni ale ye an ka CNT kɔnɔna na jɛkulu bɛ yen n'o kɛrɛnkɛrɛnnen don dugujukɔrɔ nafaw olu ɲɛmaaya b'ale bolo. Ale ni Mali, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Togo, Ghana, Benin o jamana 6 olu de bɛ Volta in jɛkulu kɔnɔna na. Jamana 6 in bassin in ale ɲɛnɛwaliko hukumu kɔnɔna sa u ye Assane Sidibe de sugandi ale ka kɛ jɛkulu in a ɲɛmaa ye nin waati in na. Nin b'a jira sa danaya min n'o taara ka da Mali jamana ka Assane Sidibe a ka se ka danaya in minɛ in fa kosɛbɛ. Baaraba minnu dilen don a ma a se ka nin baara in hukumu kɔnɔna na jiko ta na sira fɛ min ye waati yɛlɛma ni yiriwali kuntalajan sigili la sen ka se ka farafinna jamana 6 in fara ɲɔgɔn kan bassin de Volta kɔnɔna na sa o baara kɔni b'a bolo. Wasadenw u na baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye secrétaire exécutif sigilen don bassin yɛrɛ hukumu kɔnɔna na o ka se ka bolo di farafinna jamana tɔw ma tɔnɔbɔli min bɛ se ka sɔrɔ a ko la ka se ka o sigi sen kelen kan min ye Assane yɛrɛ a bɛ Cotonou nin waati in na baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yen n'i ye bassin de Volta yɛrɛ jamanaw fara ɲɔgɔn kan jamana 6 in sa a bɛ taa bɛn sa kilomɛtiri 4,000 o de ma min ye fleuve ba min filɛ nin sa n'o ye bassin de Volta in ye ale bɛ ba belebeleba 9 de ye farafinna kɔnɔna na jamana 6 minnu b'a la an y'olu tɔgɔ fɔ aw ɲɛna Benin, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Ghana, Mali ale ni Togo olu de kɔni bɛ taa sisan min ye ba in janya ye ale kɔni ye kilomɛtiri 1,850 a bɛ taa o ɲɔgɔnko la. Nigeria jamanakuntigi n'o ye Bola Ahmed Tinubu ye ale ye yamaruya di sa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'olu minɛna misiri dɔ kɔnɔna na u ka jamana ale ka worodugu yan fan fɛ u bɛ se ka minɛ cogo min na ka se ka bɔ Bamajɔle kɛbaaw bolo wulikajɔ in kɛra juma tɛmɛnen misiri dɔ kɔnɔna na sa a y'a jira sa k'a fɔ ko a ka kɛlɛkɛcɛw u ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan maa minnu minɛna n'o bɛ taa se maa tan ɲɔgɔn ma u bɛ se ka labila cogo min na RDC maaw y'a jira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na min ye u ka baara minnu tun bɛ ka kɛ u ka kalanso kɔnɔna na kalanso minnu bɛ yen bi n'o bɛ M23 maaw ka yɔrɔw la k'u ye kalan dulon yen pewu fo basigi ni bɛn ni kelenya mana sɔrɔ tuma min na kalanko bɛ sɔrɔ ka daminɛ o sanayɛlɛ kalanso kɔnɔna na n'o ye universitéw ye Tinisikaw olu fɛ yen ka dugu bɛ yen n'o ye Bergada nin ye u y'a jira sa k'a fɔ ko Tinisi yɛrɛ kɔnɔna na sa ko yen kɔni k'u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma min ye denmisɛnnin 8 min n'olu fatura Kouaji sanfɛ n'u tun kɛlen don ka bato dɔ ta sa k'u bɛ taa Zazirikaw fɛ yen min ye farajɛlakaw ka olu ka yɔrɔ magɛn dugu in kɔni maa bɛɛ lajɛlen de bɔra sa nin furankɛnin 8 k'u su kasi ka tila ka u ka janajaw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Tanzanie jamanakuntigi danga ale ye walan sɛmɛ sabula nin waati in na min ye jamanakuntigi n'o ye muso ye Salima Sulumu ale tun y'a jira sa k'a fɔ ko a n'a cɛ in wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la kamalen ale ko yan'a k'ale wuli n'a ma ɲɛ ka ban ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka maa ɲini yan'a ka maa sɔrɔ ale yɛrɛ y'i jɔyɔrɔ bila pewu k'a ka taa n'a ye sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in ale barika bonyana min ye Ukraine jamanakuntigi ye n'o ye Volodymyr Zelensky ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko a bɛna i jigira Chine kan Chine ka se k'i jija ani jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ hukumu kɔnɔna na kɛlɛ min b'a ni Irisi cɛw ka se ka ban cogo min kuma in a kɔni y'a fɔ ka fɔli ta n'u ta ka ɲɛsin Xi Jinping ma min ye Ukraine ale yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya o san 35 o ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na a tilara k'a ɲini min ye Pɛkɛnkaw fɛ sa k'u cɛsiri cogo sugu bɛɛ la yaasa bɛn kuntalajan bɛ se ka sɔrɔ cogo min na olu ni Irisilakaw ni ɲɔgɔn cɛ. Irankaw olu ye kibaruya bɔ k'a bi sa k'a jira k'a fɔ k'u ye bɛnkan sɔrɔ u ni Oman min b'u yamaruya sa Kouaji sanfɛ batoba minnu bɛ yen olu bɛ se ka tɛmɛ Detroit d'Ormuz fan min bɛ Oman fanfɛla la waati kɔnɔna na waati min na a to sa yanni u ni sigikafɔ ka sɔrɔ u kɔni y'a jira sa ko waleya bɛ se ka ta k'a daminɛ tile 30 la ka taa se tile 60 ɲɔgɔnko ma o bɛnkan in bɛ tali kɛ o la. Bɔlɔlɔ sanfɛla la jɛkulu bɛ n'a fɔ ma Meta ale ni Amɛrikaw ye bɛnkan sɔrɔ utukalo tile 26 bɛnkan in ye tali kɛ mun na sa o ye k'a fɔ denmisɛnninlakaw olu kɔni ka se ka bɔlɔlɔ fa bɛɛ lajɛlen kɛ u sennɔ ye ko min ye Meta ye k'a tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ko Amɛrikaw ka denmisɛnw caman kun firilen n'o bɔlɔlɔ kan a y'a jira sa k'a fɔ ko a jɔra a ka jalaki kɔrɔ min ye denmisɛnnin fitinin minnu si ma se bɔlɔlɔ sanfɛ yɛlɛli a bɛna fɛɛrɛ sigi olu ka se ka ban min ye dolari wari miliyari 16 a kan ka o sara yaasa cogoya min na sa falen minnu bɛna na don sifinnakaw ka bɛrɛ don olu ka yɛlɛli la bɔlɔlɔ sanfɛ Amɛrikaw fɛ yen. Liverpool tɔnjɛkulu ko ale kɔni ko sa min ye sefa wari miliyari 38 buruburu 2 ye k'a n'o di Crystal Palace ma yaasa min ye Ismaila Sarr ye ale bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na. Fabrizio Romano ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Senegalikaw ka nin maa kofɔlen k'a yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko bɛnkɛra kan ko min yɛrɛ dun ye n'o ye bilenmanw ye n'u Ala sɔnna ma u ni Crystal Palace na bɛnkan sɔrɔ yaasa a ka se ka taa nka ko min ye kamalen ye
a kun banna ka taa Galatasaraykaw fɛ yen dɛ siɲɛ 2 bɛɛ k'a ma sɔn ka taa olu fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan an yɛrɛ fɛ yan Fala yi